Ambalma foli ani tanu yambo krengere kadi ya u belajelema ni wati na osogolen be radio jeka fo la billa siliko ma keme bururu wolon fla obe asanfe ni anga dugo kun kuna foni we ka damne ndene na kana bla fo bi sibirila kuna foni bam numbe no lu kra jamana konna na kase kanda do lu la kulu wala awi radio jeka fo sanfe osogolen ka to na be ga lasia ma siku trawre fe ne ka ukara fajuru bambalembe ambe jakti fe ina fa nyafana nga kunafuni Jose la mabawla chumina anga premier ministre ni uye general de division Abdoulaye Maïga ye ale ni jekulu babe segu kaufe ni wati na nu kanga klefla bara bonyango ket aywa nu doli bara ko nkira kabini kunu o bara do betalike jumena o de ye ndulanchi kene ba mimbe segu kaufe ni uye stade amarinda uye ale joli croyer aywa o dale lu kera kaben kunu ma kumbe o kene kan o temene go kaboy femye segu la de la tigi luka blumba minganga jo o brigade folo dali ayo bara fanake o temene ko biere na kanga ta isi njo ndimbu kaufe malo furu kene ba mimbe o labeni bara o kakla ko nundoli bara o fanake ani fenchama chama wore o segu ko kon bora kunu ka premier ministre ka mbe ka bo segu bako ani banye ka fara segu krefe dugu belajele ka dunni balauta ka mbe akera ni soja dan belajele kenen kan femye segu la dra maw oluka pumala sila tolani oye hambe alpha job ye ale dakunya damado fo yanga je ko lame segu be afo ka tanu ka barkada ka doka aye ka do nyini afe femye sno ko tia ka ba onyana onye shunke alay ni kene mi se ka nyana ma to muna ala kulobena alay echi ka so bu ke ere ka nyama yi ko birki folo bina da an febi eske abarka alay premier ministre seko ko ka fo enyana eni ika jamakulu chika mo me anda ka fo oye o chika ko transition de meni en fait o china fa ko kada yo kamba kede ala yo ka o ma jako ani ne tuye ame alpha job ne ale tuye segu la de la mauka kuma la sela kenen kan o temene go ka boy femianga premier ministre yere ni we general de division Abdoulaye Maïga ye aye pumata aywa kunjumende haklina bo olu jamana ma nyamawla kaseka blungere ni njo kadi segu la de la mauma fukata se stadi ni o segu ndulanchi kene banye kaseka agla croyer kadadu la ku wala jamana punti ka chidendo anga je ka general de division Abdoulaye Maïga la ministre nyamado janvier kalo kile 13 o temelen ko kulukuru anga jamana nyamoko e barado damni no yanga dugutigi la ko ka blum ka o gaba kurum froda donc damna ra kulukuru la ala barkala bi ambe sigu ya kana sigu blum ko o gaba kurum froda anga jamana nyamoko e togola donc kan vraiment anga fuli bla ka nyeshama anga jamana kona la dugutigu nafa ateseka foka bam we baramuna shuni klama dugo mogosila parce que ka bara konna la ni gouverneur taborin préfet krefa ni sous préfet krefa o joroba bula kosobe donc baramula we albi kaseka anga jamana we seka jorofa chugumuna jamana fambe donc vraiment ka kan anga ufo ko wolenymano depuis chamate fanga te damdara ka do anga jamana nyumo vraiment ka anganyata albi kaseka dofra anga dugutigu anga ladara tugu kaseka dofra u joroka e bara flana 11 novembre kra don kerengere ne muntara ka nyeshi anga dugutigi la komo no kaseka u kabuya ta ka nyeshuma ko don nyeshuma puke jamana dembe ka don u joro mo jamana konala abara sabana ko ma dugo mo shiranga sharia sumba ere konala depuis Mali indépendance depuis indépendance ere mahoriata ni constitution ni kira chien folo anga dugutigi la kaw nanga la tigu u joro ka sika don sharia sumba konala amina bigi from dambi donc gabakuru from da nango ko blon ameseka foko ko sodonte ne saka nga reka jamana konala blon nafa chamba konala nafa we ni mba ule ko symbole e ke dugutigu ka juro krengira na wure dama rebe seka nyongo soro na ka kuma na jete mna chaque fois na sigu
n'an ko k'an bɛ fɛ ka taa dugutigilakaw fo a bɛ kɛ yɔrɔ min na o ye pied-à-terre ye n'Ala sɔnna ma ni bulon in banna a ka kan n'an bɛ fɛ ka na dugutigilakaw fo an yɛrɛ ka na u ka bulon kɔnɔ ka foli bila u la. Ni tun ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale ye premier ministre ye Segukaw fɛ yen. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jɔkun in kɔnɔna na fɛn min kɔni ye ministriw ka laadala sigi min kɔni bɛ kɛ sariyakisɛ dɔ bɔra min bɛ se ka ayiwa dɔ farali ko fɔ nɛgɛjuru siraw olu sɔngɔ kan wari minnu bɛ bila wali kelen minnu bɛ ta ka taa se crédit tataw ma jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka se ka a kɛ ka jamana dɛmɛ o kuma kɔni kɛlen a kɛra gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin jamanaden caman olu ka yetaw ma sabula olu caman yɛrɛ fɛla la jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na nin waati in na donc jamana ɲɛmaaw man ka se ka fɛn kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ jamanadenw kunna o kuma kɛlen kirin ni wɔyɔ an ka jamana maa ɲɛmaaw kɔni u y'a ta sa ka se ka bɔ ka walawalali kɛ mɔgɔw ye ko in kun kan a bɛ sira minnu kan a kɛra kun min fɛnɛ kama ani a nafa min fɛnɛ bɛna ye a la ka se ka walawala maaw ye général de division Abdoulaye Maïga an ka jɛ k'ale lamɛn premier ministre don. A bɛ problème kɔnɔna la ni solution nana a b'a jateminɛ solution mun ka nɔgɔn ni bɛɛ ye mun yɛrɛ bɛ kun adamadenw na a bɛ taa o solution de fɛ parce que kun mɔgɔw fɛ mun da man ca kosɛbɛ o ye ka taa wari ɲini recharge téléphonique ani dépôt kan n'i mana crédit san cɛ 200 dɔrɔmɛ 20 o bɛ taa fond kɔnɔna la donc petit à petit o b'a to tarif social o bɛ maintenu jamanadenw bɛ se ka courant sɔrɔ da nɔgɔman na et puis ni musaka ni Ala sɔnna nin fana b'a to an bɛna bɔ kurantigɛba in kɔnɔna la parce que n y'a fɔ cogo min na an bɛ position min na an tɛ se k'a fɔ k'an b'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan ou k'an jigi da cɛ banque dɔ kan donc vraiment ka kan vraiment an ka compter an yɛrɛ kan mais n y'a fɔ cogo min na an ka baara kɔnɔna la fɛn fila bɛ yen ka kan an tɛna sɔn mun ma k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ k'an sigi ten k'an bras croiser k'an bolo da k'a fɔ ko solution t'a la tɛ se ka kɛ donc on est vraiment kɔnɔna ka solution ni ka fɛɛrɛ bɛ bɔ pour que vraiment jamanadenw bɛ se ka bɔ nin tɔɔrɔ kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ cɛ bɔlɔlɔsira kan ni commentaire caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ olu yɛrɛ ye commentaire kɛ pour que ka jamanadenw bila fili la u ye commentaire dɔw yɛrɛ kɛ texte kan i b'a ye conseil des ministres banna ordonnance yɛrɛ ma signé o yɛrɛ t'i ɲɛkɔrɔ ka commentaire dɔw kɛ minnu yɛrɛ ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ fankelen fɛ o bi min na n'Ala sɔnna ordonnance signé on va mettre an bɛna ordonnance bɛɛ d'aw ma vous allez voir que ce qu'on dit c'est ça il y a beaucoup de commentaires k'a fɔ an bɛna bin jamanadenw kan an b'a kɛ tan mais vous vous rendez compte que ani tiɲɛ yɛrɛ cɛ ka jan an ma ɲɛ ko an bɛ yɛlɛma yɔrɔ min na la ka kan an y'a fɔ cogo min na an ka compter an yɛrɛ kan donc dɔ farala o taxe kan n'Ala sɔnna ma o musaka de b'a to cɛ san kɔnɔ jamana bɛ se ka miliyari 12 sɔrɔ maintenant taxe filanan o ye ka taxe dɔw wɛrɛ bɛ yen produit dɔw bɛ yen o dulɔ donc mun bɛ dilan fɛ yen ani minnu bɛ bɔ kɛnɛma donc taxe farala o fana kan donc san kɔnɔ o bɛ mun lase an ka jamana ma a bɛ taa miliyari 62 la. Ni tun ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale ka walawalalu ye ka kɛɲɛ ni sariya kura min bɛ sen na ka se ka musaka dɔ bɔ nɛgɛjuru siraw sɔngɔ la ka bila jamana waganden kɔnɔ. N balima halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔ jɛkulu belebele min bɛ Bamakɔ mairie ba kɔnɔ n'an ko a ma ko délégation spéciale la olu ka laadalasigi tako fɔlɔ kɔni kɛra san 2025 ta kɔnɔna na. Ayiwa a sigi kɛra ka maaw wele ka bɔ yɔrɔ caman na u yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn ka taa se ayiwa mairie yɛrɛ a baarakɛlaw ma ani maa caman wɛrɛw fɔ jamana maa ɲɛmaaw ka se kunnafonidilaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka walawalaliw kɛ maaw ye don n'a nataw la u yɛrɛ kan ka musaka bɔ ka don da minnu fɛ ani mairie yɛrɛ kan ka baaraba minnu kɛ don n'a nataw la ani tɛmɛnenw na u sera ka nɔbɔ ko minnu na ani fɛɛrɛ minnu b'u bolo ka walawalaliw kɛ o la ka ɲɔgɔn bilasira o kuɲɛ kan an ye kuma galama tɛngu délégation spéciale maa ɲɛmaa yɛrɛ la ni o ye Bala Traoré a ye dakuɲɛ damadɔ fɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn. Bi sɔgɔmada lajɛ bɛ min kan o ye délégation spéciale ka session fɔlɔ ye 2025 san o san session bɛ kɛ session nin kun ye mun ye an bɛ min wele ko redevabilité c'est-à-dire ni i bɛ jama ka wariko la a ka kan i ka jama kunnafoni d'a ma wari hakɛ joli bɛ yen i bɛna mun k'a la munna i bɛ nin kɛ i b'o de ɲɛfɔ u ka faamu pari bɛ yan olu de kama o de la session bɛ kɛ kunba minnu b'a la k'o walawala k'o ɲɛfɔ u ye a kunba dɔ ye salon dépense dɔw kɛra assainissement na ani embellissement na mais baara yɛrɛ n'a tacogo la a continuera ka don san kura kɔnɔ or sariya y'a jira k'a fɔ dépense bɛɛ kan ka kɛ san kelen de kɔnɔ o de wele annualité des dépenses
o kɔnɔna la f'an ka sigi ka délibération kɛ k'a yamaruya dépense minnu kɛra 2024 laban na o ka se ka sara 2025 kɔnɔ. Filanan ye min ye fɔlɔ décentralisation na collectivité ka loi min bɛ yen o y'a yira k'a fɔ pouvoir kɔni dira collectivitéw ma mais ressources wari tun ma di mais ɲinɛ ala ni tiɲɛ la école ko hukumu kɔnɔ enseignement secondaire général technique professionnel u ka wari u ka crédit o dira ko k'o bila u tɔgɔ la yan nɔ fɔlɔ o tun tɛ yen o dun y'a sɔrɔ déjà salon san laban na an tun y'an ka budget kɛ ka ban mais nin nana fara a kan 29 janvier de an y'o kibaruya sɔrɔ sisan an wajibiyalen bɛ k'o fara kɔrɔlen kan ka sigi k'a fɔ an bɛna min kɛ a sabanan ye min ye subvention bɛ yen mairie ka baara tɛ yɔrɔ fura ni dugu dilanli dɔrɔn ye volet social b'a la o ye k'i hakili to dugudenw na ka sigi lafiya u ye o kɔnɔna la corporation dɔw bɛ yen san o san mairie kan ka fɛn dɔw k'u ye mais sariya y'a jira k'a fɔ n'a b'o kɛ o mɔgɔ ninnu u kan ka dɔn a lisi kan ka dɔn joli bɛ d'u ma a cayalen kan ka kɛ joli ye a dɔgɔyalen kan ka kɛ joli ye donc an bɛ sigi ka na o kuma ninnu de fɔ ka hakilinataw hakili jagabɔ bɛɛ k'i kunna i hakili i miiri fɔ a ko la maintenant n'an wulila min kan o la o de bɛ décider k'o kɛ délibération ye. Ni tun ye Bala Traoré ni ale délégation spéciale la ale ma ɲɛmaa ye. Halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na arabadenw fɛn min ye kɛnɛba dɔ kɔni ye o sigila min n'an ko a ma ko célébration de la journée des zones humides ni ale bɛ tali kɛ ayiwa sumayama yɔrɔ minnu bɛ yen yiriw ka taa se kɔw ani baw ma olu yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw sigi sen kan k'u tɔbɔtɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na o kama ayiwa baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla fɛn min ye centre de formation forestier min filɛ Tabakɔrɔ Segu sira o la ayiwa o kɛnɛ in kɔni ka u ye walawalali kɛ maaw ye u ka baara yɛrɛ taabolo ye min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la ani kungo yɛrɛ cogoya bɛ cogo jumɛn de la an ka jamana kɔnɔna na ka da don o la ani fɛɛrɛ jɔnjɔn min bɛ u bolo cogo min na sumama yɔrɔw yiriw ka taa se baw ni kɔw ma olu fana bɛ se ka latanga cogo di jama bɛɛ lajɛlen ka nafa kama ka daw don olu fana na ka walawala kɛnɛ in kan kɛnɛ kuncɛlen kɔfɛ an ka kuma galama an y'a tengu Karunga Keita ni ale ye ayiwa directeur national pour les pays du Sahel la min fɔ an ka jɛ ko lamɛn a fɔ ko nɛɛmama yɔrɔ ninnu comme ni fɛn min kɛra nɛɛmama yɔrɔ la a effet bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ de kan n'i y'a jateminɛ n'i ye comme an ye maninka ye n'i ye tiga dan fara kan a bɛ falen a tɛ falen mais n'i y'a dan nɛɛmama yɔrɔ la a bɛ falen o ye misali simple dɔrɔn de ye k'a jira donc ni nɛɛmama yɔrɔ nin banna o kɔrɔ ko sɛnɛ tɛ kɛ baganmara tɛ kɛ mɔni tɛ kɛ donc olu bɛɛ bi jɔ an bɛ balo cogo di donc balo cogo tɛ yen donc o de kosɔn nɛɛmama yɔrɔ nin a bɛ kɛ dɔgɔya diɲɛ fan bɛɛ la a bɛ kɛ dɔgɔya de ka taa fɛ mais o bɛɛ n'a ta n'i ye Sahel jamanaw ta sisan zone humide min b'a la jamana dɔw la 3% dɔrɔn de don territoire la dɔw la 8% don mais n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est entre 3 et 10% a tɛ tɛmɛ o kan mais n'i y'o ta o bɛɛ n'a ta i b'a ye 75% kɛmɛ sara la 75 mɔgɔ olu bɛɛ bɛ zone humide nin kɔnɔ bon n'i y'a jateminɛ fana sɔrɔ ta yɔrɔ la 85% faso ka sɔrɔ la a bɛɛ bɛ bɔ zone humide nin kɔnɔ u b'a fɔ ma 85% du PIB donc a bɛ bɔ zone humide kɔnɔ ani activité mun bɛ nɔrɔlen don a la donc o kama ni bɛɛ y'o dɔn k'o bila i kunna ne b'a miiri décision bɛ se ka ta mɔgɔ bɛ sɔn n'a ye k'a fɔ zone humide nin n'an y'o détruit bi an ye sini mamada déjà. Ne tun ye Karunga Keita ye ale directeur national la pour les pays du Sahel la ka walawalaliw ye zone humide o ko kun kan. Balimaw n'o tɛmɛna ka bɔ halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔ alamisa n'o bɛnna février kalo tile 13 ma o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke naani arajow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ journée mondiale de la radio
o kuma kɔnɔna na ka fɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ a kɔni a kɛra ɲagali dan ye kɛrɛnkɛrɛnnen na Bamakɔ yan nɔ o la kunnafonidilaw cɔlaso min bɛ yen ni o ye maison de la presse ye kunnafonidilaw kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen na maa minnu bɛ yen n'olu ye arajo cakɛlaw ye ka se ka sigi ka fɔw kɛ arajo nafa ye min ye ka walawala ka taa fɛ ani gɛlɛya min bɛ u yɛrɛ kan ka se ka da don olu la k'olu ɲɛfɔ o furaw fana bɛ sɔrɔ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ olu la ani don n'a nataw kɔnɔ laɲiniba min bɛ u yɛrɛ la arajo ko ɲɛ sabatili kama ayiwa ka se ka walawala maaw ye o kɛnɛ in kan ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o de ye minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma ne o ye ministère de la communication ye ayiwa a ka ciden tun bɛ yen ni o ye secrétaire général ye o kɛnɛ in kan fɛn min URTEL maa ɲɛmaa ni o ye Mahmoud Bokoum ale ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn. Baara kɛ fo maaw y'i ka baara dɔ ye fo ka taa don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a da i tɔgɔ la o ye nisɔndiya ko ye mɔgɔ bɛ fɔ yɛrɛ ye baara la donc bi nin b'a jira k'a fɔ an kan ka dɔ fara cɛsiri kan nin b'a jira k'a fɔ an kan ka a dɔn an dayɛlɛla kun jumɛn kama parce que arajo ma dayɛlɛ kun foyi kama fo ka sigidalamɔgɔw hamina ko k'a ta ba la ni ka sigidalamɔgɔw ka dɛmɛ yala o bɛ ka yiriwa bɛ sabati cogo min na u ka gɛlɛyaw labɔ yaasa dɛmɛbaw sɔrɔ k'o gɛlɛyaw ta ka b'u kan donc c'est pour dire que o baara min b'a la ka kɛ o ye baara ɲɛnaman de fo don kɛrɛnkɛrɛnnen la arajo tɔgɔ la vraiment o ye nisɔndiya ye an ma c'est pour que an b'a fɔ an ka kunnafonidilaw ma n'o ye arajo baarakɛlaw ye u k'u jija halisa u ka kɛnyɛrɛye baara la parce que i bi arajo kɛra sigidaladen dɔ ye sisan parce que ani sigidalamɔgɔw bɛɛ kɛra kelen ye sigida dɔw bɛ yen ni arajo ma kuma don min na a ko ka ca donc u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ yen sigida mɔgɔw de kama u ka u jija halisa o baara min b'a to sigidalamɔgɔw fana bɛ ka haminako bɛ ta ba la cogo min na yaasa fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ o la gɛlɛya bɛ yen caman an b'an da maga dɔɔnin kan yanni ka laɲini fɔ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o ye lakanako ye parce que arajo bɛ yɔrɔ la bi a ka gɛlɛn hali jamana ka lasigidenw tɛ yɔrɔ minnu na donc a yɔrɔw ka gɛlɛn kosɛbɛ donc o lakanako gɛlɛya b'an kan ka fara o kan sɔrɔ buzuni o fana ye problème ye bi parce que an bɛ waati min na gɛlɛya min bɛ yen o ye diɲɛ bɛɛ ka gɛlɛya de ye maintenant arajo kunnafonidiso de surtout arajo olu y'o gɛlɛya ye cogo min na ne ma la ni maa yɛrɛ y'o gɛlɛya ten o bɛɛ nana a dɛgɛ bɛ nɔɔni ni kuranko gɛlɛya ye a caman bɛ yen pour que ka carburant san ka k'u ka baara kɛ a ko ma nɔgɔn ten kosɛbɛ donc o gɛlɛyaw b'an kan bi maintenant laɲini ye min ye u k'an dɛmɛ fɔlɔ an ka o gɛlɛyaw ta ka bɔ an ka kunnafonidisow kan voilà bi na o ko in na c'est à dire ni sɛbɛnfura kura minnu. Ayiwa nin tun ye Mahmoud Bokoum ni ale ye URTEL o maa ɲɛmaa ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka fɛɛrɛ tɔn min bɛ yen n'an k'a ma ko FAR an ka wuli n'a maa ɲɛmaa ye Modibo Sidibe ye ayiwa ni ale premier ministre kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔna na M5 RFP ni o mɔgɔ jolenba fana don ale kɔni ye sigi dɔ fana kɛ Joakun kɔnɔna na i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laadalako la san 2025 ni o ye san kura ye o nali hokumu kɔnɔna na ka se ka wele bila kunnafonidilaw ma ka san dugawu kɛ ka ɲɛsin u ma o kɛnɛ in kan a ye to de senfɛ sa ka sɔrɔ ka walawalali dɔw kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna na jamana maa ɲɛmaa hali n'a y'a sɔrɔ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di u ma u ka baaraba dɔw kɛlen na nka a kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ majɛ caman fana bɛ yen o bɛɛ u ka baaraw la a bɛ wele bila ka ɲɛsin u ma u ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na o majɛ minnu bɛ yen u bɛ se ka dafa cogo min na i n'a fɔ o ye u nakun dɔw ye cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw fana kan a b'i da don o fana na ka walawalali dɔ kɛ o la ka jamana ɲɛmaaw wele halisa u ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na kunnafonidilaw olu ka hakɛ o fana bɛ se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Modibo Sidibe parti FAR an ka wuli o ma ɲɛmaa don an ka jɛ k'a lamɛn. Man ka se ka bila kɔ an ye Mali sɔrɔ n'a fɔra ko démocratie an bɛ kuma caman mɛn démocratie ka bɛɛ cɛla tuguni ka taa constitution laban ka taa voter olu sigi bɛ démocratie de kan ani liberté bɛɛ lajɛlen kan donc an ka an kan ka ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ ani anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen presse kan ka rôle jouer n'a fɔ sisan o dɔn ye u ka ko man nɔgɔn u ka ko ka gɛlɛn fili caman de bɛ se k'u sɔrɔ fana komi a b'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mais o tɛ k'a fɔ k'a b'u ta k'u bila kɛrɛfɛ ou bien k'an b'a lajɛ ka kuma fasuguya dɔ f'u ma k'u lagosi u tɛ se ka lagosi n'an ko démocratie n'an ko politique n'an ko citoyenneté maliden kura o ye maliden kunnafoni de ye ni kunnafoni o de ye maliden kura ye donc presse a kɛra radio ye a kɛra fɛn ye u bɛ fɛn caman ɲɔgɔn n da sera ma fana k'a fɔ min y'an ka sécurité ko ye an b'an ka faamaw fo an ka ministère sɔrɔdaso an b'u fo dan tɛ foli min na an bɛ foli kɛ fana k'a ye k'a fɔ minɛn minnu sara ka d'u ma ani formation min bɛ ka k'u kun ani baaraw bɛ ka kɛ cogoya min na o bɛ ka se dɔɔni dɔɔni sécurité la hali n'a ma se ka bɛɛ kun fara donc o la foli bɛ k'u ye ka ɲini u fɛ hali bi an b'u bɔ o yɔrɔ la u ka se ka kɛnɛ
mais an yɛrɛ k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen bi hali min kɛra Gawusira la min bɛ Mopti kɔnɔna la min bɛ Masina kɔnɔna la min bɛ Dɔgɔnɔ kan fɛ yɔrɔ caman bɛ yen bi u ma basi mankanw bɛ yen ko caman bɛ yen maaw ni bɛ ka to maaw bɛ ka minɛ ka taa yɔrɔ la mɔgɔ jugu dɔ fɛn min na donc o fɛn ninnu u kan ka lajɛ f'u bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na jamana bɛ ka labɛn jamana kida sɔrɔ la yɔrɔ caman bɛ ka sɛbɛn mais n'an bɛ k'o kɛ f'an ka lajɛ de yɔrɔ minnu labila la ni mɔgɔ jugu ninnu tɛ yen nɔ k'o bɛ se ka sinsin cogo min na u kana se ka segin o kɔ tuguni donc o baara nin u kan ka kɛ ka bɛn fana opération militaire bɛ kɛra tuma min na an b'a fɔ o de ma ka fɔ min ye formation ye min ye sécurité alimentaire ye min ye école ni fɛnw o bɛɛ de kan ka don kɔnɔna la ka se ka kow basigi. Ne tun ye Moribo Sidibe ni parti phare an ka wuli o ma ɲɛma don M5 RFP ayiwa o ma jolenba fana don premier ministre kɔrɔ don. Balimaw an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ni an ko a ma ko mouvement an b'i kɔ n'a ma ɲɛma ye Fatumata Ɲanina Batuli ye kari n'o bɛnna février kalo tile 9 ma san 2025. Fatumata Batuli Ɲanina ale yɛrɛ ka ɲɛmaaya hukumu kɔnɔ u kɔni ye lafaamuyali belebele dɔ boloda min n'a kɛra Kayikaw fɛ yen ka yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Kayi Liberté. A lafaamuyali a tun bɛ fɛn min kan o de ye révision des listes électorales ni o de ye fɛn min ye kalafili o bɛ kɛ ni sɛbɛn minnu ye olu la kurakurayali k'u bila don na ka faamuyali kɛ ka ɲɛsin o ma u yɛrɛ ka ye la u y'a kɛ fɛn min kama o de ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ kalafili o ye hakɛ ye ni jakosa don jamanaden bɛɛ lajɛlen kan n'a ma ɲɛ k'o ye jakosa ye labɛn min fana kan ka kɛ yanni kalafili cɛ a ka kan bɛɛ lajɛlen ka o kɛ o kɛra u ka walawalaliw ye o tɛmɛnen kɔ o kɛrɛfɛ u tilala ka lafaamuyali kɛ kokura ka ɲɛsin sifinnakaw ma ka tali kɛ u bɛ ɲɛnaminimafɛn minnu ta k'u kumaw yɛlɛma kɔlɔlɔ min bɛ sɔrɔ o la ani u kan ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se k'o kow kɛlɛ u kumana o fana kan kosɛbɛ Kayikaw kɔni u bɔra ka caya kosɛbɛ ka se ka u sen don nin baara in na foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta ka ɲɛsin Fatumata Batuli Ɲanina ma ka d'a kan u bɛ ka yira ko a bɛ ka waleya fɛn fɛn ta ka ɲɛsin olu Kayikaw yɛrɛ ma a bɛɛ bɛ yen u ka nimisiwasa ani u ka ɲɛta o hukumu kɔnɔna na. Balimaw n'an bɔra yen an bɛ taa Kɛɲɛbakaw fɛ yen nin waati na Kɛɲɛba dugudenw kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ka sabu kɛ jumɛn ye sanubɔlaw kɛrɛnkɛrɛnnen na sanubɔla minnu bɛ yen ni siniwaw don olu kɔni bɛ ka gɛlɛya caman ta ka ɲɛsin olu ka dugukolo ma n'a bɛ ka kɛ sababu ye k'u bali fɛn caman na o dɔw bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka sɛnɛ la ka taa se nakɔ baaraw ma ani fɛn caman caman wɛrɛ u yɛrɛ ka ye la siniwa ninnu kɔni bɛ k'u ka dugukolo de lasegin kɔ sabula o bɛ ka na ni minɛnw ye ani ka na ni walew ye ani produits ye min bɛ kɛ sababu ye olu yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ bilen wa n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka kɔngɔ fana don u ka dugu kɔnɔ i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ni dugu sɛnɛfɛnw n'olu kɔni tiɲɛna kaban i b'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛn sɛnɛkɛlaw bolo fiyewu ka se ka nafa bɔ dugukolo la o de hukumu kɔnɔna na an kɔni ye kuma galama tɛngu Kɛɲɛba dugudenw na u yɛrɛ y'u dakuruɲɛ damadɔ fɔ a ko kan min bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma an ka jɛ k'o lamɛn. Joli ka avenir bɛna tiɲɛ ka sababu kɛ nin baara nin n'i y'a lajɛ danga mun kɛra don Siniwaw ka baara ma kɛ danga don dama karila muso kunna muso caman de sara donc a ɲɔgɔnna kɛra Kuremale a ɲɔgɔnna kɛra Bayan y'an ka laɲini permis minnu bɛ yen komi an y'a siraw tagama déjà an ye demande ladon ministère de mine na k'a essayer permis bɛ se ka annuler cogo min na a ka annuler ten parce que permis bɛ yɔrɔ min kan n'a kɛra an bɛ se k'a fɔ a b'a la du Kɛɲɛba duguko bɛ ban. An ye bi a mandan ye sini bon an dun bɛna makasi kɛ makasi an tɛ k'a jaabi foyi sɔrɔ Siniwa ninnu tɛ kuru fɛ a tɛ fuga fɛ fo kɔkɔrɔ la an ka nakɔ bɛɛ kɔkɔrɔ le an ka balo bɛɛ bɔ kɔkɔrɔ an ka bolotafa bɛɛ bɔ kɔkɔrɔ an ka yiri bɛɛ bɔ ni ye yiri ninnu filɛ ni yiri ninnu bɛɛ yan a ka ca san 100 de kɔkɔ ninnu ka yira ɲɛjugu k'o san an t'a sira fɛ fiyewu. Dugutigi yɛrɛ ka ni mɔgɔ dala dɛ a diyalen ne ye Siniwa ko kun ye laada kɛlɛ min kama o Siniwa ko de an y'a farakola ɲi an ye wele ka farakola ɲi to an ma se b'an na balo malo la. An ye yɔrɔ min dɔn nin fana malo an b'o sɛnɛ fara nin fɛ an bɛ mangoroden dɛmɛ an b'a feere lona ni dugu ye bɛɛ ka ka dɔ fana mɔgɔw ka hinɛ na k'an dɛmɛ autorité min fana bɛ ɲɛmɔgɔ ye k'an dɛmɛ. An kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'an dɛmɛ ala yɛrɛ kama an tɔɔrɔlen don fɛn min ye an ka faraw ye an'an ka nakɔforow k'a ye k'a to yen an bolo min kɔni ka d'an ye o y'o ye an b'u kɔ su an b'u kɔ tile. Seko nin t'an ye dɛ. jamana kan yan a kana dugu tiɲɛba a kana se yan a kana se fara an kɔni ka min fɔ jama yan k'an dɛmɛ o la an y'a cɛ ye o nka muso ye yen muso ye yɔrɔ min na tile fila ye an tɛ sini an bɔ bi la an tɛ sini an bɔ sini ma a ye kɛ sabali
ka siniwani nu bɛɛ an y'a jamana kɔnɔ an ka siniwani ko dɔ dɛ an y'an ka den na balola fɔlɔ fitinin de la n'a fɔra ko kunnafolo t'an bolo a ma nɔgɔn dɛ an bɛ ɲana an bɔ ɲɔgɔn na ko yan yɔrɔ dɔ bi o ye kasi de la ka na ɲɛfɔ an ye ko kana e ta tiɲɛ e n'o e sigilen ɲɛna baden fana ma na n'o dɔ dɛ. Ayiwa nin tun ye kɛɲɛbakaw olu ka dusukasikanw ye wele minnu b'a kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka u tulo magɛn. Balimaw kunnafoni kuncɛ kunnafoni na mena min lase aw ma sa o de ye k'a fɔ an ka diinɛ laselaba min bɛ yen ni a cogoya bɛ Imam Mamudu Diko ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Algérie ma nin waati na n'a bɛ kabi waati jan. Ayiwa n'ale nali kuma kun fɔra ka bɛn kunun ma n'o bɛ bɛn février kalo tile 14 ma san 2025 a yɛrɛ kanuba dɔw fɛ o kɔni kɛla jigilatigɛ ko ye maa caman ma kunu ka sabu kɛ jumɛn ye maaw bɔn bɛ ka caya kosɛbɛ i n'a fɔ u yɛrɛ wele da maaw ma cogo min na k'a fɔ u ka se ka se Bamakɔ pankurun jigi kɛnɛ Imam Mamudu Diko k'ale kunbɛn o fɔra cogo min na o kɔni kɛra ten maa caman bɛ yen olu kɔni bɔra sa ka mobiliw ta ka fɛn caman wɛrɛw ta n'u tun bɛ ka kuma caman fɔ k'a fɔ k'u bɛ taa nin maa ba in ka taa kunbɛn o hukumu kɔnɔna de la sa jamana maa ɲɛmaaw lakana bɛ se ka sabati cogo min na kɛnɛ in kan ani tiɲɛniba kana se ka kɛ olu kɔni tun ye lakanaba maa 1000 ani 200 ani maa 65 bɔ ɲɔgɔn ko k'olu sɛri yɔrɔ kofɔlen ninnu na lakana bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye nka maaw kɔni bɛ bali min na pankuru min ma jigi a bɛ sɔrɔ Imam Mamudu Diko a t'o kɔnɔ pankuru min ma jigi a t'o kɔnɔ ayiwa a kun jɛra ni min ye o de ye k'a fɔ Imam Mamudu Diko ale kɔni mana kɔfɛ kunnafoni wɛrɛ carila k'a fɔ donna nataw la Imam Mamudu Diko a na nanga a kɔni min fɔra ka kɛɲɛ kunun ma k'a bɛ na o nali in kɔni o ma se ka kɛ kɛra sababu ye ka jigilatigɛ bila maa caman na nka donna nataw la an na to jateminɛw na cogo min na kungo ni ɲɛɲɛ min ma kɛ a ko la an bɛ se k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ayiwa balimaw ka dabɔ ntɛnɛn na ka na bila bi kari la an sera bisibiri la an sera ka min sɔrɔ kunnafoni na ka di aw ma o de kɛra ni arajo Jɛkafɔ sanfɛ maa min ye kunnafoni di aw ma Seku Tarawele don an bɛ Jakite ale bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛjuru la baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun bɛ an ka ɲɛmaa la Buwa Jabate aw sɔgɔlen ka to arajo Jɛkafɔ la 100.7 bɛ a sanfɛ arajo Jɛkafɔ la radio des grands événements an cɛ aw ka kulomajɔ la.